tout derrière mɔgɔ bɛ ka ala wele de kɛ ala wele tɛ ka jaabi fiyewu an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko dolo yɛrɛ lajɛbaliya parce que i ka dolo lajɛbaliya k'i ka ko dɔn k'a fɔ ko bagi bɛ karisa bolo minɛ karisa ko b'a bɛ se nafolo baara la e bɛ t'i ka wari d'a ma k'a sɔrɔ e ka dolo ma lajɛ i ka saraka ma labɔ ko n'i y'a kɛ b'a tɛ jaabi o dun gɛlɛya de bɛ maa kan bi maa bɛ k'ala wele kɛ kuma baara bɛɛ nafolo ko b'a la papiye ko b'a la degun wɛrɛ b'a la mais foyi tɛ ka ye résultat zéro tari doloko min fɔ a la tiɲɛ don wa. alhamdulillah Sefula n bɔra k'a f'i ye cogo min na o de don en tant que dolo dɔn ma se ka sigi sen kan k'i ka dolo lajɛ k'a dɔn i ka ɲɛnamaya saraka dolo de b'a di k'o bɔ i ka ɲɛnamaya baara dolo de b'a di i ka sababu dolo de b'a di i ye mɔgɔ sugu jumɛn i kan ka sigi fan jumɛn e kan ka baara fɔ sugu jumɛn kɛ i kan ka muso sugu jumɛn furu fɛn sugu jumɛn de ka ɲi e ma dolo de bɛna ne nin bɛɛ ye bon en tant que nin ma dɔn bɛɛ b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ joli tɛ se ka suma nɛn kan o kɛ man di kɛcogo fosi t'a la hali ni ye diɲɛ furakisɛ bɛɛ ta en tant que nɛn b'a kɔnɔ n'a ma bɔ a tɛ furakɛ bon dolo lajɛbaliya hadamadenya kɔnɔ dolo baara kɛbaliya a kɛcogo la a dɔnbaliya moriw fɛ o ye magoɲɛbaliya caya ka tila ka minnu bɛ yen n'u mago bɛ baara la ani mago dilan la k'u ti kɛ mɔriya la mori minnu bɛ so kɔnɔ k'u lamaloya minnu bɛ kɛnɛ ka réseau k'a kɛmɛ diɲɛ don o don a bɛ bɔ ni hakilila kura plan kura et puis diɲɛ don o don i bɛ wulu fatɔ dɔ fɛnɛ o bɛ pan ka bɔ makura bɛ don a la makura bɛ don a la diɲɛ don o don o ye tiɲɛ bɛɛ n'i ta k'a sɔrɔ magoɲɛ yɛrɛ kelen t'a kɔnɔ bilen minnu yɛrɛ kelen-kelen ni mun b'a la n'olu bɛ fɛn dɔn hali a bɛɛ bɛ maloya ka kuma o ye tiɲɛ parce que i bɛ sous-région in bɛɛ lajɛ a bɛɛ karamɔgɔ bonyalen don ni Mali ta ye bi o ye tiɲɛ fosi tɛ an yɛrɛ ka koma yɛlɛma ani an bɛ ko yɛrɛ dɔw kɛ i b'a jateminɛ toujours ne bɛ se ka kuma kelen kan n'an bɛ émission na i tɛ diɲɛ fosi dɔn ɲɛnama fɛn dɔ la k'anw ka moriw ma mun ta k'u sigi n'a ye plateau sanfɛ ko nafolo ko baara ko nin bɛ kɛ ka nafolo ko baara kɛ o kɛra an ye mun fɔ dɔrɔn u tɔw kana nin wara ou bien suruku o laban cogo tɛ n'o nana don o don animateur ani karamɔgɔkɛ yɛrɛ voilà bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini o don kɔni tiɲɛna a ma nɔgɔn donc ka se k'a fɔ dɔrɔn dɔnni ye fɛn dɔ de ye n'i m'ale kɛ c'est à dire kuma tɛ quoi kuma tɛ se k'i don ale kɔnɔ hali n'i y'a kɛ ni kuma ye ni mɔgɔw nana ka n'u ka wari di i ma mago dilan tɛ sɔrɔ ça veut dire e bɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn u kana ala wele foyi kɛ b'u ka dolo yɛrɛ lajɛ sabula an b'an bolo kɔrɔta ni jumɛn ye anw ka mago di ta an ma n'an ye mugan sɔrɔ mun bɛ dilan ala b'a dɔn minnu fana bɛna baara k'an fɛ u b'a dɔn anw ka fɛn dɔ d'i ma bilahi i bɛ ko dɔ ye o ye diyagoya de ye parce que munna a sigin tɛ nkalon kan et puis a sigin tɛ ko dilanlen dɔ kan a sigin bɛ dɔnni kan a sigin bɛ kodɔn kan mɔriya yɛrɛ base ye kodɔn de ye ni kodɔn tɛ mɔriya kɔnɔ dɔrɔn mɔriya tɔgɔ gansan don nkalon don kɛcogo t'a la o ye tiɲɛ mɔgɔw bɛ bannen don dɔnni ɲinini ma fo wari ɲini dɔrɔn o ye tiɲɛ et puis i bɛ jateminɛ kɛ réseau fan bɛɛ minɛnen don bi i b'a fɔ ko mɔriya tɛ jamana si ka sous-région kɔnɔ ni Mali tɛ munna parce que wari ɲini o de kɛra anw yɛrɛ ka problème jugumama yɔrɔ ye yanni ka a fɔ k'i b'i jigi i binna yɔrɔ min na depuis talo yɔrɔ i kan ka jigi yen de la n'i ye maa o maa ye k'a bɛ se ka hala ja gɛlɛya mɔriya la ka kuma dɔ fɔ bi kuma lankolon sira kan o tɛ diɲɛ maa si la a dabɔra mɔriw yɛrɛ de la a faamuna o kama ko maa si kana taa nafolo baara dɔnnibaa fɛ tuguni b'i k'i ka dolo de lajɛ tari i ka saraka ye mun ye o bɔra wa e ka baara ye mun ye o si dɔnna wa e n'ala tɔgɔ jumɛn ka kan wa mun de kan ka baara ye wa i bɛ ka taa bagi min don i tɛgɛ la tari o bagi yɛrɛ ye ka bagi don ta ye wa mamadu kuma o bɛɛ tɛ dolo kɔnɔ Sefula parce que bagiw fana bɔlen an yɛrɛ b'a ye émission caman na ni vidéo caman na Facebook sanfɛ ou bien YouTube sanfɛ i b'a ye mɔgɔw bɛ bɔ ka bakiw présenter ni baki bɛ n bolo a sugu bɛɛ b'a la quoi a bɛɛ bɛ n tɛna ala tɔgɔ yɛrɛ kelen fɔ parce que a sugu ka ca n'i ye nin ta dɔrɔn i bɛ kɛ tan n'i ye nin ta tɛ Sefula bilahi n'i y'a ta i tɛ kɛ ten nkalon kan n'i y'a ta i tɛ kɛ ten nkalon kan non la o fɛn tɛ o Sefula dolo yɛrɛ kɔnɔna na bɛɛ ka baki tɛ warijɛ ye bɛɛ ka baki tɛ warijɛ don ta tɛ warijɛ ye bɛɛ ta tɛ sanu dɔrɔn ye dɔ ta i b'a sɔrɔ warijɛ fo sanu ka k'a la dɔ ta fo ndɛɲɛ ka k'a la dɔ ta fo nami nɔrɔ ka k'a la dɔ ta fo a ka kɛ nɛgɛfin ye nin kelen o kelen ne nin ye dɔ wɛrɛ don a tɛgɛ la mun ti a ta ye a b'a datugu Sefula a bɛ komi n'a fɔ sisan n'a fɔra ko fɛn dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ hadamadenya tana de don hadamadenya tɛ se ka jɛn n'a ye ni hadamadenya y'o min dɔrɔn a bɛ taa lafuma ou bien a ka taa bana ma ou bien a ka taa saya ma
c'est comme n'a fɔ sisan yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn Achidi bi mun kɛ mobile la a bɛ baara ɲɛnama kɔni kɛ Achidi n'a kɛra batterie kɔnɔ ka don mobile la a bɛ mun k'a la a b'a wuli n'i y'a bɔ a la dun a tɛ wuli yarɔ ni hadamadenya y'a min dun i bɛ sa c'est fini dɔnni bɛ ta de hadamadenya n'a tana de don dolo fana sigi bɛ nin de kan ne ni ma dɔn dɔrɔn i bɛ hadamadenya bila tana kɔnɔ une seconde a tigi kan ka dayɛlɛ mun sɔrɔ bilahi a bɛ saya de sɔrɔ n'a fɔra saya ni saya tɛ ni gɛrɛsɛgɛ sara i sara de pewu i ka ɲɛnamaya farifoni n'a sara i sara de pewu ɲɛnamaya bɛ activer ni fɛn min ye ka se k'a sago sɔrɔ mɔgɔya kɔnɔ n'o tiɲɛna i sara de pewu donc mori caman de bɛ yen sisan minnu bɛ ka mɔgɔw ka ɲɛnamaya activer k'a di saya ma fo nin de ka faamu et puis o de la mɔgɔw nɛgɛnnen don bilahi nɛgɛnnen don tɛ tɛmɛ kan sifila n'i m'i ka ko di mɔgɔ ma mun bɛ ko ɲɛ dɔn e bɛ ko bɛɛ kɛ nkalon ye wa e ka ɲɛnamaya tɛ dayɛlɛ fiyewu tɛ tɛmɛ kan inchallah